Bamanyare cɛ ana muso denmisɛn fɛrɛma bakɔrɔ ka kaw fɔ ka waliɲuman dɔ ka sanga ni aw ka baara kɛtaw ye ani aw sigiyɔrɔ a ka jan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka waliɲuman dɔn ka sanga ni jɛmukan sɔgɔmadon a kanu ya tɛ fɔ amunu kɔ ka daminɛ tɛnɛ ka taa ti alamisa 10h 11h ka fɔ ka waliɲuman dɔn Lala Kuyate Samayara Sanogo o mɔgɔ tɔgɔla sogo kosɛbɛ o maraba o tɛ duwa ye awɔ baw n'a tola a yɛrɛ bɛ kɛ a dunfɛn ye ayiwa i ni sɔgɔma nse yɛrɛ sira kori baasi t'u la nse Samayara ka lamɛnbaajɛkulu fo Mali kɔnɔna na fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn sɔgɔlen don Serifila Jabaranin na nin sanga in kɔnɔna na an b'a fɔ n k'u bisimila u ka jɛmukan mandi sɔgɔmadon sanfɛ jɛmukan bɛ bɔ ka yira olu la k'a daminɛ tɛnɛ ka taa bila alamisa la nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa bila kanɲɛ 11 na tiɲɛ don Lala Kuyate min fɔ k'i waliɲuman dɔn k'a fɔ kunu tɛmɛna an bɛ bi la anw y'a ɲini setigi Ala fɛ a ka bi fara an si kan ko kɔrɔ ni an sigilen ye o kan ka sɔrɔ ne ni e an ma fɛn d'a ma o sigatigɛ la an bɛ Ala fo ka Ala waliɲuman dɔn ka ɲin'a fɛ hali bi tile hɛrɛ tɔ Ala k'a ji d'an kan amina ya rabbi Lala Kuyate jɛmukan an ka an sɛnsɛn ka taa fɛ ayiwa Samayira an y'o fɔ kɛnɛ in kɔnɔ an tɛ sɛgɛn o fɔli la yanni an ka taa ni jɛmukan in ye yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa an munumunu an dɛmɛbagajɛkulu olu de kɛrɛfɛ fɔlɔ bari ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ni o bɛ tali kɛ Nouveau Soleil ka produit la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit Zaraw an bɛ taa an ka technicien fan fɛ ka an ka thé Zara peigner nin ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn amona e ka ni den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kilo nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye te ko jan te Zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala Lala Kuyate Samayira Sanogo kanubaw ni an kɛlen ka Zara fɔlɔ min k'olu furu baara in a dabɔkun ye ka se ka hali bi y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ ka fuguru k'o bɔ dabada la ni ka sɔrɔ ka jɛmukan tɔ ni k'a sɛnsɛn kosɛbɛ n'an bɔr'o la ayiwa n'an bɔr'o la an ka clip du jour an bɛ don o kɔnɔna na o bɛ bɛn n'o ye karamɔgɔ Sole tiɲɛ don ko Mali tɛ jɔnya fɛ an t'o fɛ yarɔ aya anw de bɛ tiɲɛ fɔ kafetigi ye k'an ka buru jalan kɛ kaw o don dɛ o don an bɛ taa karamɔgɔ Sole ka nɔbila ɲɛmara ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn Lala Kuyate Samayira nin waati in na kosɛbɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin divokaw bɛɛ lajɛlen ma yadɔ ko jɛmukan sɔgɔmadon ko Lala Kuyate a sɛbɛkɔrɔkan ninnu bɛ o fɛ yen yadɔ ko a tɛmɛ man di o kan o ye tiɲɛ nin waati in na an ka lasiden kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen a bɛ yen dɛ ale de y'o fɔ a ye yadɔ Ustaz Adama Jawara a n'a furumuso ɲuman Fatumata Ja o don u bɛ divo nin sanga in kɔnɔna na an bɛ foli las'u ma fo ka taa se Fuseni Kulubali ma ale de bɛ ka galama minnu na yadɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Lala Kuyate fo ka bɛɛ fo cogo kelen na tiɲɛ don Lala Kuyate ko ni suran tɛrɛ ye san 100 si tulubara kɔnɔ kosɛbɛ ko o t'a bali a koyikolen ka bɔ o ye tiɲɛ kunnafoni bala bɛ cogo di ayiwa Samayira kunnafoni bala sɔnsɔn bɛ sɔgɔmada in na an bɛna walawala sa yaasa kanubagaw ka faamuya sɔrɔ sɔgɔmada in na kunnafoni ko t'a bolo o don o siratigɛ fɛ an bɛ indépendant ta an y'o ta n'an y'o ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔba min bɛ Morila o don ni o ye mine d'or de Morila ye tiɲɛ don yen kɔni a yira k'a fɔ Bamaci tigilamaw kɔni tagara bin nin yɔrɔ kofɔlen in kan min sen fɛ maa 7 kɔni olu kɔni tununnen don fɔlɔ u ka bolokɔnɔminɛnw fana caman o tiɲɛna Lala Kuyate n'an taara Morila i b'a fɔ Sanso
Lala Kuyate o ye yɔrɔ ye min ni a bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate ka bɛn ni janvier kalo tile 3 ani a tile 4 ye a ko min bɛ tali kɛ yafima b'a la jatigɛwale kɛbaaw n'a ka di ye a fɔ diinɛ faamucogo jugu ma Lala Kuyate o taara o ka bingani ta ni ka bi sigiyɔrɔ kofɔlen kan a ko Lala Kuyate o siratigɛ la kunnafoniyaw jɛlen y'a yira k'a fɔ a ko Lala Kuyate maa caman minnu ma se ka bugunnatigɛ mɛ maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo Lala Kuyate o tun bɛ bolifɛn sen fila moto caman kan o n'a mɛn yafima b'a la ka se ka na o ka janfajugu kɛwale dɔ ta ni ka ɲɛsin Lala Kuyate yɔrɔ in tɔgɔ ma ɲaɲama ni yɔrɔ in tɔgɔ ye dɛ wala Morila mini daga ok mine d'or de Morila Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko don fɔlɔ o de kɛra janvier kalo tile 3 o dugu jɛra janvier kalo tile 4 Lala Kuyate o nana ko kura a ko ka sanga ni o ka ni janwale kojugu ye Lala Kuyate o kun nana maa 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko k'olu ta yewu Lala Kuyate ka kɛ yafima bala woropaɲɛ ka taa ni o ye Lala Kuyate maa 7 in cɛla min bɛ tali kɛ yafima bala mini yɛrɛ baarakɛ yɔrɔ maa 5 bɛ a la ayi 5 agents du social de sécurité minnu bɛ lakana sabati mini yɔrɔ la olu maa 5 bɛ o la et 2 employés de Morila a fɔ ka se mini baarakɛla 2 ma o tɛ maa 7 ye Lala Kuyate o ko nin minɛna Lala Kuyate ka taa ni o ye nka lɛri damadama bɔɲɔgɔnko o tilara ka maa 7 bɛɛ lajɛlen kan labila Lala Kuyate o seginna ka na nka ɲɛfɔli kɔni ma kɛ maa ye k'a fɔ kun min y'a to o minɛna fɔ ka se o labilali ma Lala Kuyate min kɛra kibaruya duman ye a ko maa si kelen n'i ma to a la ko nka n'i ye a ta lajɛ cɛ ni a sɛbɛkɔrɔ barika bonyana bawo Lala Kuyate conteneurs min bɛ tali kɛ motow la ani so dɔw yɛrɛ Lala Kuyate maajugu ninnu ye tasuma bila o la ni ka olu jeni Lala Kuyate ka fara o kan o labana ka taa ni mobili dɔw ye ani moto dɔw o se kura minnu na a ko Lala Kuyate nin kɛwale jugu ye binna ka biya maa ko ni ma kala don a ɲɛna ka bɛn ni a ye ka yira k'a fɔ anw ne ye a baara kɛba ye ko nka n bɛ deli ka nin fɔ ye marakala zone tɛ maa 2 ye bina jan tɛ wa a ko siga ko nin kɛmɛ kulu min na o de ye jinimi maaw ye ka yira k'a fɔ Lala Kuyate olu de bɛ nin kɛwale jugu in na k'a lamaga Buguni marabolo kɔnɔna na Abulayi Jara ale de y'a fasira min salo ka bɔ kanabila kɔnɔ ka sanga ni a ka bi bɔli ye ayiwa Samayira an bɛ to kanabila kelen in kɔnɔ hali bi lakana ko binankun don an bɛ taa Jinɛ mara la nin waati na Numbozokaw k'olu kɔni bɛ hami ni jɔrɔ la barika da ka Bamaji tigilamaw kɔni ka bagabagaliw cayalen don hali bi Jinɛ mara la Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na n'i ye Jinɛ ko fɔ k'a fɔ ko depuis quelques mois Lala Kuyate une situation d'insécurité impliquant une présence d'hommes armés dans des zones reculées a ko bamanankan na o de ye a bɛ kalo damadama bɔ Lala Kuyate maajugu ninnu kɔni o caman yelen n'a ka di ye u b'a la ka ye ka caya Jinɛ o marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate décembre kalo san 2025 o laban yanfanw a ko Lala Kuyate maajugu caman minnu ma se ka bugunnatigɛ a ko Lala Kuyate olu taara zolen da dugu la dugu min bɛ wele ko Numbozo a ko Numbozo Lala Kuyate a bilama a ko maajugu n'a mɛ gara da a la a donda 4 bɛɛ lajɛlen na a ko Lala Kuyate o dugu dɔ min bɛ Jinɛ cercle fɛ Lala Kuyate a bɛ Mopti maraboloba kɔnɔ a ko o siratigɛ la o caman ko ni bɛ deli ka u ka minɛnw ta ni k'o kun da yafima bala Mopti marabolo kan Mopti dugu kɔnɔ Lala Kuyate a ko bawo o nana yafima bala ka se ka u ka babalo dɔ de kɛ ka ɲɛsin dugu kofɔlen ma a ko Lala Kuyate o siratigɛ la maa minnu kɔni sera ka yafima bɛ o sen sɔrɔ ni ka boli ka taa Mopti Lala Kuyate a ko makari ko ani kinikini ko a ko Lala Kuyate bawo minnu don u bɛ tali kɛ yafima bala den danu caman de la Lala Kuyate a ko des enfants séparés de leur famille denmisɛnnin minnu ni o masaw cɛ farala ka o jagoya fara o masaw la Lala Kuyate kɛlɛ man ɲi Lala kɛlɛ kɛra sababu k'olu fara et plusieurs autres enfants malades nécessitant des soins urgents a ko Lala Kuyate ka fara o kan denmisɛnnin caman de bɛ maa ninnu na dɛmɛ kan ka taga ɲɛsin minnu ma furakɛli bunakun kan ɲɔgɔn tɛ Lala Kuyate degun ani makariko dan don a ko baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen des organisations humanitaires a ko olu ko ni ye yafima b'a la tali dɔw kɛ walasa u ni o jɛw walasa ka se ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ninnu ma Lala Kuyate dɛmɛ min don u bɛ tali kɛ nɔngɔnkuru ani dawa a ko Lala Kuyate ɲɛnamaya sigin tɛ o kan wa Lala Kuyate ka fara o kan a ko siyɔrɔ ko Lala Kuyate ni an tɛmɛna o kan Lala Kuyate ni kɔnɔbara fara a ko kɛnɛya o sabatili o ye jagoya ye a ko kɛnɛya bunakun fana kan Lala Kuyate dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin maa ninnu ma a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko muso kɔnɔmaw ani den fitinin bɛ minnu sin na
na a ko Lala Kuyate olu tare makari ko nin ko ina a ko ba olu chama de be dego ani gele akono a ko Lala Kuyate ni ataka lage depuis marskalo temene a ko numbozo majugu nunu ngonu na me yafma bala garanga shuak odala sababu yake numbozo ka ore bana ka fo olu te do janvajugu nunu ka sirafe Lala Kuyate bo janvajugu manu na me de kasika jagwa ni fine da uka ka fo ka uka bengado nati onu nyonche a ko numbozo ka ore bana umo Lala Kuyate ka yira ka fo olu te do ola a ko okeni biche a ko Lala Kuyate lafiya ye batayi a ko numbozo ka ma osoro a ko katibaji masina a ko kewale jugu ke baye olu de yi a ko weli dato do kanshi jamana nyama ma Lala Kuyate ogo kofle numbozo ani dugu werewla nunu be jamba jugu nunu Lala Kuyate majugu nunu ga jamba jugu konana Lala Kuyate kasangani yafma ban watla bayna kala magala mawi fasir ke ba ode abla jara kulubakari Lala Kuyate ni sara ka bo independent kono kasangani ugabi boli aiwa samaira ka abla jara refu kosebe kasangana ka wuli ka jowi kana kuna funi urula sella ama o strategie fesa ana nouvelle horizonta na nyota samaira ni metalike keleburu kerengere ni mbe nuka ma dugu koloko o mo ko ni wuli ka jola kerengere ni ala labizanga marabulu nouvelle horizonta wanyama de nyota ama ce soir de bama ko ma ni president no wula ay tede o ma million wa affaire de mi wolo wulaida ay esansuko e premier de benyibi wulaida ngena tesa ay di akli to na serfe samaira labizanga dugu koloko mau ko no wuli ka jola ino o strategie fe ko nyema mi metalike general de brigade Mamadou Masaouli Samakila fukata se colonel Seydou Sanoguma ulu ko ntakara ka sigata hakilla sigidi chedu ma kenekai Lala Kuyate ako boyanye ku ni abe ala ode Lala Kuyate kasangani diripa ma ulu yere ka la seluye ode kasigata yafma bala ka donga fo kele dagala Lala Kuyate anga chedu munu be shu anekle Lala Kuyate ulahala kasigata onyinu ko do ako Lala Kuyate osiratigala abara ko ni bonyo bara mi fleka ke general de brigade Mamadou Masaouli Samake ka fara colonel Seydou Sanogo fe kanyeshi yafma bala ni yoro ko folemo Lala Kuyate labezanga odanchaula ako abara ko da sababu ukasigata sirila ya Lala Kuyate manunu ka faso kanu Lala Kuyate ani ube bara la chumina onye kasigata da oyereka kosoba nya ye shenkele okafsa nya me shenchama yi ako Lala Kuyate osiratigala okoni tale katanya da manununga ulabana Lala Kuyate albika oduzukun lami faso kanuna Lala Kuyate ne ka yira ka fo albi jamana nyamo okonu be fere ani dawla janko Lala Kuyate albi kasika yafma bala kelamine ambe ala kasika asibayata ako kasangani yafma bala kumonyo muntemana onyonche ako shoroshu munungo ne mekele dagala Lala Kuyate yafma bala no ko mako komanda di théâtre esi okoni okulo nyelejo kasika yafma bala Lala Kuyate kasika menike kabo onyema uyoro wanyema ofana ochuka kina oluye okulo nyelejo Lala Kuyate kasangani yafma bala wo masir tabanunu gele munu do oka fokase femi makobe oye Lala Kuyate kasika oluye fo oye ako Lala Kuyate osiratigala nyema okoni labana kanyina albi ofe ako ambe malibe dakun minkabi ako gele dakundo ako osiratigala Lala Kuyate manevi mabla fenfena malikola ako Lala Kuyate ekango kefa ko furu iseko ani edamairala ako ulu debe biyaf mabala ani juguche Lala Kuyate jamana kono do jigiye uluye ako Lala Kuyate osiratigala dana de tara kada oka ako jamana nyama ofe fokase jamana kono do bela jenemo ako okado ojigiya koro Lala Kuyate ni jugu yo kumbo watu wati oka oke kunchi ani dafarashu nala sona Lala Kuyate ako ni atagalage general de brigade Mamadou Masaouli Samake akoni ayira kafo ni nisonete fly ako kelengo ne alene atamanyona kayira kafo ulutara manunu ngoni so la halamina kafo Lala Kuyate faso kana membe ula Lala Kuyate Lala Kuyate ko chena ko obe mafa obe majifa Mamadou Masaouli Samake general brigade tawa ana tamanyola bana kataya mabala ziara ke labezanga ulo masire tabao uluka seledo mimbe Lala Kuyate yikasika ta ziara ke kanyishi anga chefarumo ni tura jamana kuma bori barawla Lala Kuyate ubara kera ufe utemene ko fe Lala Kuyate ulabana katashike katashi blake kanyishi ni chebanu numa Lala Kuyate munu ni tura jamana kuma bori barawla
général de brigade Mamadou nya to de Mamadou Masawule sama o do ke ala bana kata boye ke la bezanga duguti la kawi la ko to ulumunu ake wati kidangane ka fulita kan shin jamana nyama ma ka yira ka fo ulu ko ni semi kasiga anga chef ni tabaw deme akola la ko to obara beke ulu fe ba ni ulu re sigile yi ni yo o yesu no wala la ko to dorebe ulu no juguje ni anga soro su de yi mama ne touré ale ka fasilu da mi saro ka bo nouvelle horizon ni da kula la ko to okonana Samaira ali bi ameta nya fe kuna fungu na sirawa angata kui amiswar do bama ko no ta shena de o ze ngono tara nyata na nyota Samaira kasanga ni lakana sabatili bama ko nanu kandugula o anga jamana finitigu wili ka jo sabati kasiga wili bla manani bonyo ngoma munu ko ni ayira ka fo marama fe ontumbu bulu munu jew kasoro ya maru ya tubulu kala bankura lala kuyati baran akera kalabankura ya fma bala ulu polisila kawde fe ako lala kuyati ni atagalage ako wele de bera manane bonyongu mo lala kuyati manane munundu lala kuyati marmafe ode yera obulu ako baran adamne na desamro kle bisaba anikili kata furu janvier kalo o kle fla samba fla ani mwani worola ako lala kuyati tosira to anga akalaya ako akera chokodi ako lala kuyati abido hakila mikono ode jamana nyama ka wulika joyi wala sa kasika lakana sabati ba maliba afantana na bla jenefe madama bamako ani akin kelengela bla jene kono madama ni san la ba fetu bala kasi la ko yete wulma sita ba ulube la mala ma damine aku ke wale ngela oro mu konana akato folo voilà umani be essence gowa ngamura aiwa essence gowa mura bla no wala ko yati ako usiratigala ni atagalage abara ko ne bangena mina odeye wele blale manani mo kasobo ke lala ko yati marmafen de ko ni yera obuluka ako lala ko yati ako brigade de recherche ako agarela ka wele bla mafulo mimo ako okunye maye mobile dokuno ako sigan kera alawo police la ko fe ulu ye sigazele ke kata suro aka mobile charge duguma ako marmafen do be okomima ko pistolet automatique la ko yati ako ngi meko o sebe ko dogo yi ani 5 cartouches la ko yati ani ngale ayira ka fo marfanye etai la ko yati ko ala 190,000 90,000 wata ni shirike odo de otea odo ko ala sa ma do fe la ko yati o nongo ni fe ba police la ko etele e ka o to fo anyana la ko yati o to fo le police la ko ti meno ka barayi jambe ko clef la ko yati o tara tiga da o kate ngama fe ga enga nge adawola badala bu ka ofi la ko yati jajugo la bato nyon chorewa la ko yati o choka kilena o tora ka to nyon to fo saw la ko yati amanya mingo onara mawere to fo ofana be hotel olympique o masuro ya monfe la ko yati o tara tiga da ofana kayi kata sura marma fen do fana be o bulo pistolet automatique do fana la ko yati ako abella banyoro yoro ako manana la ko yati ofana o toka fura o tara o mine ako manunu to o SY samwa aninani BLI santani shigi temsen fitini AG ko ale kamela to o de berdi samwa ani kononton ani LB samwa ani saba papa esige sambisa wa menawa aish bashite ashite bisababu dala ko yati unongo ni fe okoni kera wuro panyayi ninga otika ke okuyi ko senze katano uyella kana tila kiriti la mugoro dala ko yati ulu be sura katimenu ka baro toyi kasiga siga leke dala ko yati mama msema yeni ko kulena dala ko yati anate salo eko shimo ki fra nunu kan dala ko yati aiwa min kan da auka ana oda auka yusufu ko yati ko temuri dala ko yati aleka fasilido anya mi salo ka bo bongo suwaru kono suwade magotedi odo de wala kosebe Samaira amitani kuna fungo yenyefe yasa kasika bi kuna funi balanda tuka ami mali flashita na mali flashita Samaira amita furu yere maraka fuko na sira iba ka furu shifina ka wili no kasika wili bla jamana nyemauma umi furu meri ku kata sege lu nundo e o wafana ko meri yere maufana ka barabla lala chenrela akuma no konde ni ma femme eko furu chifina ka de wula ko la jeunesse existe l'audit des fonds et le départ du conseil communal tiendo nazara kan jerendo ko furu chifina ka ulu ire de ya anyine jamana nyama ofe o kata segezegeli ke kanyishi uluka mirila ka bara ketama fakata se
dakurunya kelen mairie cili ma mairie yɛrɛ ka ci Allah kibaru Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Lala Kuyate Sulemani Jara a ko ale de ye furu sifinnakaw ka kulu o ɲɛmaa ye a ko a bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ ka sanga ni furu bilama cogoya ye a ko maa dama o ka yɛrɛmarakafo a baara cogo bi a ko olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ teliya la Lala Kuyate o ka taa sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin furu mairie baara cogo ma a ko Lala Kuyate ka sanga ni tɔrɔmɔɲɔgɔnw baara cogo ye o fɛ maa dama tɔrɔmɔɲɔgɔn minnu bɛ di mairilakaw ma o ka min de siyama fɛ fo ka se Lala Kuyate tɔrɔmɔɲɔgɔn ninnu a bɛ don da min fɛ ko jamana ɲɛmaaw ka taa o sɛgɛsɛgɛ ni ka o don o dɔn a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko laɲini ye min ye o de ye ka se ka jɛlenya don mairie a baara cogo la Lala Kuyate cogo min na danaya bɛ se ka sabati Lala Kuyate jamana kɔnɔ dugumɔgɔw ani mairilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko Lala Kuyate o ma tɛmɛ ka bɔ yen olu furu denmisɛnnakaw o b'a ɲini furu jamana ɲɛmaaw fɛ u ka furu mairie ci ni ka a filimuru ci ka na ni délégation spéciale dɔ ye furu dugu kɔnɔna na a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ a sifinnakaw ka ɲɛmaa la a ko Jarakɛ a ye a jira k'a fɔ bi ni degun tɛ fila ye a ko Lala Kuyate kelen kɔni bɛ bi furukaw kan min bɛ tali kɛ a ka ɲɛtaga a baaraw la a ko n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate la commune en raison de la ko ka sababu kɛ mairie a maracogo juguya la mauvaise gestion de la mairie ani fo ka se o ka yɛrɛmarakafo ɲɛma et le comportement inapproprié du maire fo ka se maire ka yafuma bara a bɛ baara minnu kɛ a ko Lala Kuyate olu kɔni u tɛ taa sigida yiriwali hokumu kɔnɔ a ko ka sanga ni Sulemani Jara ka fɔliw ye a ko a bɛ san caman bɔ Lala Kuyate olu kɔni bɛ yafuma ba la kamanagan minɛn kɔnɔ ka sanga ni furu yiriwali a dontɔ ye galama kɔnɔ ani yafuma ba la furu ka denw Lala Kuyate o taara ka se ka yafuma ba la hɛrɛ sɔrɔ bilen bawo yiriwa Lala Kuyate o tɛ yen a ko nanzarakan don dɛ an ma foyi sɛbɛn dɛ a ko depuis plusieurs années nous observons avec inquiétude une dégradation continue des conditions de vie de la population malgré les ressources financières considérables que la mine de Siama verse irrégulièrement à la mairie sous forme de patentes et d'autres taxes locales. A ko Siama mini olu bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔnw ta k'a di mairilakaw ma komi ko san o san Lala Kuyate dɔ b'a la ka fara furu a degun kan a ko o siratigɛ la furu sifinnakaw o kɔni bɛ a jira k'a fɔ a ko Lala Kuyate tɔrɔmɔɲɔgɔn ta la ka don a donda fɛ a ko baara ta la ka kɛ bilen furu dugu kɔnɔ a ko yiriwa kɔni o kuma tɛ a ko n'i ye misaliya la a ko an balakaw ni o ye musolakaw ye a ko an balakaw muso kɔnɔmaw de bɛ tilen ka sa Lala Kuyate ka sababuya kɛ i yafuma b'a la kɛnɛyaso ɲuman tɛ furu a ko les femmes continuent de mourir en donnant la vie faute des structures sanitaires adéquates et d'un minimum de suivi médical. I y'o ne ma fɔ dɛ ko musolakaw de bɛ tilen ka sa ka sababuya kɛ Lala Kuyate dɔgɔtɔrɔso tɛ yen madama muso kɔnɔmaw a ko n'an tɛmɛn'o kan a ko matɔrɔni minnu tun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma a ko Lala Kuyate olu caman ye a jira k'a fɔ olu ka juru bɛ yafuma b'a la yɛrɛmarakafo la a ko Lala Kuyate a ko ka bɔ furu Banaso Ngolopɛnɛ Wacale ani Djeo a ko u ye a jira k'a fɔ depuis janvier kalo tile gale san ba fila ani mugan ni duuru olu ka juru bɛ yen a ko Lala Kuyate kuma o kuma n'u taara u ka wari nɔfɛ ko u b'a fɔ olu ye ko ka taa ka na fɔlɔ Lala Kuyate fɔ olu yɛrɛ fari faga la a ko Lala Kuyate ni a ta ka lajɛ ko denmisɛnninw jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye a ko furu dugu kɔnɔ bi wa a ko lycée Bunakun kan a ko les heures supplémentaires non payées a ko Lala Kuyate olu fana gɛlɛya bɛ yen a ko 2023-2024 san kɔnɔna na a ko conseil des cercles olu kɔni cira Lala Kuyate a ko la dissolution des conseils des cercles par manque de volonté des collectivités locales de furu a ko o kɛ min kɛ la mairie le conseil communal des jeunes de Furu a payé les arriérés des heures supplémentaires a ko san ba fila ni mugan ni saba ka taa bila san ba fila ni mugan ni naani na a ko conseil communal des jeunes a ko olu de ye o heures supplémentaires sara CFA miliyɔn 4 ani a kunkanfɛn a ko 2024-2025 a ko Lala Kuyate kumana min na bɛnkan kɔni tɛmɛna yafuma b'a la après avoir conclu le montant des heures supplémentaires à un coût d'environ 9 millions avec le CGS la mairie a refusé de payer ces heures a ko mairilakaw kumana min na a ko nin yɛrɛ k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔgɔn min kan ka sara heures supplémentaires la miliyɔn 9 a ko o ni CGS bɛn'a kan
ou la bana ka banu ko sara ako les 7 premiers mois ont été payés par le président du CGS du lycée ako CGS o kulu nyama la bana ka kalulu la sara la ko ete ko kolo flato o torai ako nyina 2025 2026 ako o supplémentaire ako démation de bana ka sara ko baw o comme o be ci école de maçon ñu wonte wa fla 10 000 par élève ako la ko ete ako le lycée a 12 salles ako classe tan fla de be furu du kono pour 19 cours ko école dont les élèves sont obligés de faire des rotations entre les classes pour bénéficier des cours de vous la ko ete ou la banaka akuncheri mi ako ko yela ko où est l'état furu ne fait pas partie du Mali ko jamana teni kalama wa wala ko furu te Mali kono wa ko ni ngal to mbe Sulemana Njara furu ka shifne ko nyamado aleka yaf mabala korafodo anya salo ka bomi kono odeyi nyamana to koide flash Mali flash voilà Mali flash ni mama ko bala abi Mali flash de kona fasiri fle so mena nya blay aywa samaira temeninga ami do kala ka jisuma ke ko fura amina ka hakli mandama amina o bato sa sega na fien bodoni ami toke barkan mbago ye famia soro kuna fun kula kaba o am taka technicien fan fe Musa Traoré GMT ni te deuxième moleno te zara deuxième ango shuru ko mi ka soro ka singana na la sona amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka o nene Jella mon père ni tidme ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do bien mangani sisan wani ye te ko dara te zara te o ka te de a bi sampi sababo ni te wore be ni ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on est de tew ka te la higa so za bole me fele fe nga de jama jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah Lala ninga visa kono mani mana balai yado sigene fe bo be ko masuru ka o ja ko sebe sama era sanu ni munye kono fono balai ko sebe ni mwe ango ni wosoro ma blai anyo blai to o bato sa anje mnganta ku fulana amu nundu awo aiwa samaira anya fo chugum na ngusamba fulani mugani woro jora o akaka jamana kono dun hakilina tay minye sankura en konnana uluga sega walia ko fana lasi o basa ala de dakuna ndido o usratike fa willa ka se madoma mununga la nyinu mbubulu bu fe mununga la walia samba fulani mugani woro kono o anyi min soro yanto nyamada o ma follow Dr Sangari amu nyamada ka soro kana o bebe 2026 ngono anga attente muye en tant que citoyen akacha tana akacha maintenant folo ye muyo e crise ko ñi carburant crise voilà faut ka se ka ban rapidement jamana ka anga réserve nationale reconstituée o fana kofe o ka recherche ke ni pétrole ko na ban ve na tan fe ni tiendo an yere fana ka se ka antabo wala be population basiki wala antelier mo la quoi voilà o yɛrɛ kɔni ye fɛn fɔlɔ yɛrɛ parce que a bɛ jeu économique ni y'a ye aw sera ne ma ya carburant de y'aw se yan voilà donc je pense que c'est important n'o kɔni sera ka bɔ yen fɔlɔ o de ka ɲi maintenant n'o banna sisan sécurité halisa ka fanga don a la ka fanga don sécurité ko la halisa AES ko ka fanga don a la c'est vrai an ye banque sigira télé fana sigira force unifiée fana nana maintenant an kɔni mina an tulo ma da wariko la 2026 kɔnɔ ni ko attente kɔni an mina an tulo ma da wariko la 2026 kɔnɔ maintenant halisa an bɛ foli kɛ ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo sisan ala k'u faga se bon n'o bɔra yen santé côté la
an y'a ye sisan ko CCRF bɛɛ bɛna yɛlɛma ka kɛ hôpitaux du district. Donc je pense que a baara yɛrɛ daminɛna ka ban ni yala dugu kɔnɔ i b'a ye chantier bɛ fan bɛɛ fɛ. Donc an sigilen m'o inauguration kan 2026 kɔnɔ pour que ka système de santé nɔgɔya k'a ɲa k'a di mɔgɔw ma comme président yɛrɛ y'a fɔ a ka vœu la cogo min na. Donc on aura des infrastructures sanitaires modernisées comme on l'a entendu dire, accès aux soins de qualité et à moindre coût. Comme o yɛrɛ y'a fɔ cogo min na on s'attend à ça. N'o bɔra yen sisan an kɔni hakili b'a la mun fana ka di jamanadenw yɛrɛ ne yɛrɛ personnellement o ye réseau routier ka autoroute lancer capitale régionale ni Bamako cɛ c'est-à-dire la sirako gɛlɛya bɛ Mali la. Bon o kɔnɔna ka bɔ yen hali dugu ni dugu cɛ sirabaw ka da sira ɲumanw qui répond à des normes internationales. Comme on a vu ailleurs, donc il faut que an ka taa autoroute ko na o mana bɔ yen fana ka tila ka arayi terrain sira ninnu k'u bila sen kan 2026 an kɔni hakili b'o la kosɛbɛ. Compte tenu fɛn min ye code minier 2023 ye o fana ka bila sen kan kosɛbɛ minɛnkuraw ka dayɛlɛ halisa. Donc o bɛɛ ye attentes ye mun bɛ se k'a fɔ n'o bɔra yen fana je pense que a fana fɔra la charte des partis politiques o bɛna kurakuraya. Donc on s'entend aussi à une concertation nationale charte ɲuman ka kɛ jamanadenw b'u yɛrɛ ye mun na par rapport à ce qu'on appelle à l'environnement politique du pays. Parce que ça, c'est un aspect aussi très très important dans la vie. On s'attend à ce que quand même, au cas où c'est de balako sebe. Parce qu'on s'attendait à 11 millions de tonnes de céréales, voilà, pour la sécurité alimentaire. Bagamara fanaka do fanga balako sebe. Voilà, niko Mali ko niko Séné, niko Mali ko Bagamara. Donc an donné nos ye donc an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka olu lataa ɲɛ 2026 in kɔnɔ. Lala Kuyate. Samahira. A yɛrɛ ko ten ko n'i ye ale ɲininka ko hakilina min ye ko a ka ca dɛ. A ka ca tiɲɛ na a da sira caman ma. A y'a daminɛ. A ko essence ko. Lala Kuyate ko ni tiɲɛ don. Ko essence bɛ Mali kɔnɔna na. Ko u ka fɛɛrɛ kɛ o la. U ka bɔli ka daminɛ. Pétrole. O bɔli ka daminɛ. Cogo min Lala Kuyate caman bɛ se ka bɔ an ka tajiko gɛlɛyaw la. A da ka sɔrɔ ka se fɛn caman ma i n'a fɔ lakana sabatili. Lala Kuyate sisan an b'a fɛn min wɔɔrɔ kɔnɔ. Ko an b'a jigiya k'a fɔ olu bɛ sabati. A ko n'o kɛra sirabaw olu fana ka se ka dilan. Lala Kuyate janko taa ni sigi ka nɔgɔya. Ni an n'a ɲɔgɔn caman. Ni arayiko Samahira a da ser'u bɛɛ ma. Hakili la arayiko yɛrɛ ale projet kun daminɛra. Nka a tilala ka jɔ sira la. An bɛ dugawu kɛ 2026 in kɔnɔ a ka kɛ badabada ye. Awɔ ayiwa Samahira an bɛ to an ka hali bi an ka laɲiniw kɔnɔna na 2026 san na. N'an bɔra Docteur Sangare la Monsieur Sinaba an n'ale fana ye masala kɛ. Ale fana hakilinata ye min ye san kura in kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a fana y'o di. An b'o fana ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. Ka dugawu kɛ Ala ka kɛ san hɛrɛma ye an ma se ka fɛn bɛɛ kɛ 25 kɔnɔ Ala ka an yamaruya an ka se k'olu kɛ 26 kɔnɔna na Ala ka kɛ hɛrɛ san ye ka kɛ bɛn san ye ka kɛ basigi san ye Ala ye Mali ka hɛrɛ sɔrɔ ani Mali ka basigi san ye bon majɛ caman kɛra 2025 i n'a fɔ évolution fana caman kɛra donc nka an ye école faw ye donc an bɛ kuma école hukumu de kɔnɔna na o ka école ko k'u ɲɛsin o ma dɔɔni quoi voilà donc o ka école lajɛ dɔɔni donc o ka école de bala dɔɔni voilà donc surtout écoledenw ka condition u ko améliorer ka daminɛ niveau fondamental la fo niveau supérieur surtout au niveau supérieur il y a beaucoup de lacunes là-bas c'est-à-dire majɛ caman bɛ yen quoi donc o ka les étudiants là u k'u bila u ka condition na donc u k'u ka kow lajɛ donc u ka kalan basigi au niveau ninnu na quoi pour que an ka condition ka se ka améliorer faut gouvernement de fɛnɛ k'i ɲɛsin kɔfilɛ promoteurs la quoi y'a ye donc les deux ou fila de bɛ bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se k'an ka condition améliorer tant tɛ se k'an plaindre seulement au niveau des promoteurs donc faut gouvernement fɛnɛ k'a lajɛ donc ka bolo di kɛ promoteurs ma pour que école karamɔgɔ kɛnyɛrɛye école karamɔgɔw ka condition ka se ka améliorer quoi sinon vraiment c'est la précarité à ce niveau là gɛlɛya caman de b'a la donc surtout les moments non payés là ça joue beaucoup o bɛ jouer école karamɔgɔ wagati mun tɛ sara donc o b'a lajɛ o ni promoteurs bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma mun kɛ pour que parce que n'i y'a jateminɛ kɛnyɛrɛye école so ninnu c'est des grandes entreprises et entreprises baw de don
u bɛ mɔgɔ caman jeune diplômé sans emploi mun tilan lo kalan na n'u ti baara la caman ɲɛma dogolen do kɛnɛrɛn école de kɔnɔ. Donc gouvernement a côté lajɛ parce que c'est là-bas au niveau de la an bɛ se ka chômage kɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ rapidement aussi. Lala ni école karamɔgɔw ye dɛ Samaira i sinabe ka kuma mɛ dɛ ɲamɛ a ka kuma fana ye kuma nafamaw ye Samaira kalanko an man ka kulonga la jamana kɔnɔ awɔ jamana yɛrɛ ka développement fana sinsinbere dɔ ye jamana kalan ye awɔ a da sira ma ko k'u hakili to kalanko la kosɛbɛ san 2026 kɔnɔ bari k'an y'a ye k'a fɔ san 2025 kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ wasa caman sɔrɔla nka majɛ dɔw fana tun bɛ o majɛ dɔw fana ye tali kɛ kalanko la an yɛrɛ bɛɛ y'a ye donc an bɛ ala deli ni san kura in kɔnɔna na kalanko ale ka se ka développer kosɛbɛ yasa yiriwa ka sabati surtout Lala Kuyate ne bɛ sinsin a ka kɔrɔfɔ yɔrɔ min kan kosɛbɛ o ye a ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ Lala Kuyate Mali kɔnɔ b'a ye k'a fɔ maa caman tilara kalan na Lala Kuyate olu ɲɛma dogo mɛ bi kɛnyɛrɛye ekɔliso de kɔnɔna na kosɛbɛ a da sera o yɔrɔ ma a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ olu minnu bɛ baara la kɛnyɛrɛye ekɔliso kɔnɔ a ko o tiɲɛ don ni ekɔli bɛ yen olu bɛ dɔɔnin min sɔrɔ Lala Kuyate o bɛ se ka o ka tulu san u bɛ se ka o ka essence sɔngɔ sɔrɔ ko nka olu bɛ waati jan de kɛ o tɛ sara Lala Kuyate ni o ye congé bilara kalo 3 kalo 4 u tɛ sara o congé denni fila congé ba kan congé denni fila ninnu fila k'o tɛ sara bon maintenant ko i b'a ye k'a fɔ o denw baara ka bon donc ko jamana ɲɛmaaw ka a lajɛ kɛnyɛrɛye ekɔliso baarakɛɲɔgɔn min bɛ se ka tɛmɛ o ni promoteur ni ɲɔgɔn cɛ pour que kɛnyɛrɛye ekɔliso maîtres olu ka se ka lafiya sɔrɔ a denw baara ka bon kosɛbɛ kɛnyɛrɛye ye école maîtres kan Lala Kuyate o kɔrɔfɔ o yɔrɔnin a jɔra hakili fɛ kosɛbɛ ni yɔrɔ an bɛ misi sinaba an b'a fɔ kosɛbɛ a ka o hakilina ninnu na Lala Kuyate y'a fɔ kunu cogo min na ninnu hakilinaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ parce que ni bɛɛ y'a ta fɔ nin cogo la tan olu de b'a ta ka lajɛ k'a sɛnsɛn gɛlɛya min ye Lala Kuyate u bɛ caman bɔ o la sisan an bɔra ka docteur lamɛn ale y'a taw fɔ sisan sinaba fana y'a ta fɔ a fila ye ɲɔgɔn dafa kosɛbɛ a bɛ ɲɔgɔn dafa Lala Kuyate o la an b'o fɔ ko waleɲuman an bɛ tɛmɛ n'an ka rubrique société ayiwa Samaira an bɛ don rubrique société kɔnɔna na sisan n'o y'an ka dugu kunkankow ye an y'o fɔ kanubagaw ye n ko o fana bɛ jɛmukan in ja kosɛbɛ tuma dɔw la an bɛ taga ɲɛɲinini kɛ ka se ka na hakilinaw d'u ma u yɛrɛ fana bɛ faamuya sɔrɔ minnu na minnu fana b'u bɔ ko caman kalama o siratigɛ fɛ an ka maa fɔlɔ rubrique société kɔnɔ o ye Dirisa Kulubali Ba Dirisa ale ka hakilinaw ka ɲi dɛ kodi yadɔ Ba Dirisa non a bɛ bilasirali ɲɛnamaw di jɛmukan kɔnɔ bilasira yɛrɛ yadɔ a ka laseli ka di kanubagaw ye kosɛbɛ maa caman de bɛ kuma bɛɛ n'a bɔra mɔgɔw de b'a tanu yadɔ k'a fɔ tiɲɛna olu ye faamuya sɔrɔ nin na o la a ka bita in o la an y'a kanu ka na a ta fila ye bi yadɔ ayiwa an ka fɔlɔ lamɛn kɛ fɛn damadɔ de bɛ fɔ adamadenw k'o jateminɛ ni i ka o jateminɛ cayara a ka ca Ala fɛ furusa tɛ caya a fɔlɔ e bɛ muso ɲini yɔrɔ min na kabila min kɔnɔ i k'a lajɛ fɔlɔ ale ka kabila ani aw ka kabila est-ce bɛ ɲɔgɔn ta bari mɔgɔw lamɔ yɔrɔ tɛ kelen mɔgɔw lamɔ cogo tɛ kelen donc la aw ka lamɔ bɛ cogo min na ani ninnu ka lamɔ bɛ cogo min na e kan k'o de jateminɛ avant que i ka woro bɔ fɔlɔ ni danganiya lo kan i bɛ sɔrɔ ka woro bɔ woro bɔlen kɔfɛ muso ladonlen kɔfɛ ka taa so kɔnɔ e fɛ fɛn damadɔ bɛ yen i kan k'o fana jateminɛ pour que furu kana sa wala pour que furu kɛlɛmisɛnnin kana caya a fɛn fɔlɔ i kana muso sabute n'i ye muso sabute dɔrɔn a b'i nege bɔ muso la a fɛn filanan e k'i jija i kana a sɔgɔbɛ tuma bɛɛ n'a ye fɛn dɔ kɛ i b'a kɛ komi i ɲɛ t'a la mais kuma o kuma n'a ye fɛn kɛ fo e ko o sɔgɔbɛ ko sɔgɔbɛ la i ka furu tɛ caya si tɛ se ka caya bari f'i ka tɛmɛ ko kan hadamaden n'i ma tɛmɛ ko kan i tɛ se ka koja sɔrɔ a fɛn sabanan e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa n'a ye ko k'i la i yafa a ma n'a ye ko k'i la e ka yafa a ma tant que e ma kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa e ka furu tɛ se ka si sɔrɔ muso fana ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa i bɛ tɛmɛ ko kan i bɛ yafa a fɛn naani na e ka kɛ mɔgɔ ye fana min bɛ cɛ ka ko ja la ka to k'a fɔ cɛ ma e de ye ne den fa ye e de y'an ka du baloba ye ni e tɛ an bɛ kɛ cogo di n'i y'o fɔ cɛ ye a bɛ cɛ yanga a bɛ dɔ fara e minɛ cogo k'a ban muso fana e ka to k'a fɔ muso ye alhamdulilayi e de ye ne furu cɛ ye vraiment ne e tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛna kɛ cogoya min na
vraiment e de denmisɛnninw lamɔba ye e de denmisɛnninw ladonba an ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ala kɔfɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ ye o kuma a bɛ to k'o kuma minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ furu sinsin wa a b'a hinɛ don ɲɔgɔn na a bɛ tin don ɲɔgɔn na a bɛ yafa ɲɔgɔn ma n'u kɛra furu bɛ sabati mɔgɔ mɔgɔ tɛ se k'o kɛ furu kɔnɔ i b'a ye kuma bɛɛ an ɲɛ kumulen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ye muso wele dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don a tɛ baro n'i y'a wele dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don sabotage de bɛ na n'o ye fɔlɔ n'i y'a wele dɔrɔn n'i ko wele jifilen fa kana n'a jifilen fa kana dɔrɔn a b'o d'i ma dɔrɔn a b'a yɛrɛ ɲini a tɛ fɔ ka sigi kɔrɔ e ye mɔgɔ sabatilan no o ko man di mɔgɔ ye Samaira ye nin mɛn ko mɔgɔ sabutela ko ka ko man di mɔgɔw ye dɛ a ko o ɲɛnafin tɛ maa min na yarɔ ba Dirisa a tɛ tɛmɛ nin kan a ko sɔgɔbɛ la ale la ko tɛ a ko yɔrɔ in o yɔrɔ in bɛ sɔnni sigi o kan kosɛbɛ a bɛ cɛ la a bɛ muso la ale k'i ko sɔgɔsɔgɔ ma ɲi maa si la a ma ɲi muso kana cɛ sɔgɔbɛ turu cɛ fana kana muso sɔgɔbɛ a bɛ na ni dusumangoya ye furu kɔnɔ a bɛ na ni dusumakasa ye furu kɔnɔ aw nege bɛ bɔ ɲɔgɔn na don o don kuma misɛnnin nafa t'a la Lala Kuyate e bɛ ɲɛ pan fɛn dɔw kunna ka k'i n'a fɔ i m'olu ye Samaira hadamadenya yɛrɛ y'o de hali furu tɛ b'i sigi f'i k'i ɲɛ pan ko dɔw kunna de i ni mɔgɔw ka se ka ɲɛ sigi la mais n'i ko ko ni o ko ni ko b'i sɔnni kɔrɔ sigi la i ni mɔgɔ si tɛ ɲɛ jugo dun bɛ bɛɛ la jugo kolon bɛ e la a bɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc an b'an ka jugo kolon an b'olu de ɲɔgɔn kun ni o ye ka se k'an ka hadamadenya kɛcogo ɲuman kɛ ni an ka jugo ɲumanw ye awɔ ani a ko i ka kɛ yafaba ye o ye tiɲɛ ye dɛ a ko cɛ ka yafa muso fana ka yafa yafa tɛ fɛn o fɛn la Samaira o tɛ taa ɲɛ n'a ye ko dɔ kɛ i ka yafa kosɛbɛ muso ka yafa cɛ ka yafa ko n'o kɛra ko sigi bɛ diya n'aw ma yafa ɲɔgɔn ma a ma nɔgɔn dɛ f'an ka ɲina kɔrɔlenw kɔ de ka sɔrɔ ka kura kɛ i ko di n'o tɛ maa o maa e tɛ ɲina kɔrɔlen kɔ i tɛ yafa kura kɛ man di dɛ awɔ Lala Kuyate Dirisa a bɛ fɔ nin yɔrɔ in la n y'o de f'i ɲɛna n ko Dirisa ka laseliw a nafa ka bon kosɛbɛ parce que an bɛ bilasirali caman de tɔmɔ a kɔnɔna na a ka di kanubagaw yɛrɛ ye fana walayi an bɛ Santoro ni Karandelakaw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ a bɛ bɔ san de o ka dugu ye Samakele Bogoro Dirisa Kulubali yen ka di yadɔ maa de bɛ taa olu dugu nka olu tɛ taa maa dugu dɛ sangaw ko ten Lala Kuyate hali bi an bɛ segin ka taa école ko bunakun kan kosɛbɛ sanni an ka se Dirisa ka filanan ma ayiwa école ko bunakun kan ɲina école tacogo Lala Kuyate ani Salon ta Lala Kuyate an ye masala ni écolesotigi dɔ ye ale fana ye a ka hakilinaw fɔ o la Lala Kuyate hali bi société kɔnɔna na o la an bɛ o ɲɛmada n'o ye monsieur Bagayogo ye donc ka sɔrɔ ka se kokura ka don Dirisa ka Kulubali ka filanan kɔnɔna n'Ala sɔnna Ala ko hira na Salon ni 2025 ani 2024-25 ta kalan jɔra ka kalan taara ni kalo kelen ye mais o ma timɛliw bɛɛ ka kɛ normalement kalan tɔ san tɔ la problème y'a la kalan kɛra wa timɛliw kɛra san laban na ɲinan fana an y'a ye fana école taara kalan taara mais waati nana a nana jɔ kunɲɔgɔn fila mais on n'a ta o ta o ma se ka jouer kosɛbɛ an ka programme kan an bɛ ka baaraw kɛ normalement wa programme bɛ ka kɛ normalement ni Ala sɔnna fana ɲɔgɔn da fana min prévoilen don le 12 n'o ye bi kunɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ a kɛcogo la basi foyi t'o la an ka laɲini ye mun ye o kɔni ye joli wɛrɛ kana na kɛ tuguni foyi kana jɔ a jɔyɔrɔ la tuguni an ka se ka kalan continuer normalement fo ka taa timɛni labanw kɛ san laban na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma je crois que n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara in bɛ nɔgɔya kosɛbɛ parce que ŋunu tɛ taa juru kɔ diyagoya mun bɛ sanfɛ olu jɛlen ka baara kɛ ni dugumamɔgɔw ye dugumamɔgɔw ye fɛn diyagoyalen don ka baara kɛ ni sanfɛmɔgɔw ye donc an ka ɲɔgɔn kunnafoni an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna baara bɛ nɔgɔya. École également c'est la même chose parce que n'i y'a mɛn maître écoledenw de bɛ yen n'i y'a mɛn écoleden maître fɛnɛ de don donc diyagoya ani écoledenw ni écoleden mansaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc a si tɛ taa tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔ ani ɲɔgɔn faamuya n'o kɛra baara bɛ kɛ ka ɲɛ bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la parce que école ko la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen kalandenw jɔyɔrɔ bɛ yen kalanden mansaw jɔyɔrɔ bɛ yen karamɔgɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ yen donc ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa je crois que a baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Lala Kuyate Samaira n bɛ segin n ka kuma fɔlen kan kosɛbɛ n'i ye man ko ɲɛnamaya la ni bɛɛ y'a jɔyɔrɔ fa Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a dɔw la Lala Kuyate laɲini bɛ sabati o ye tiɲɛ nka ni baara kɛra fan kelen ma ye walima Lala Kuyate ni dɔ b'a ta kɛ nka dɔ t'a ta kɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a degun barika bɛ bonya o ye tiɲɛ kosɛbɛ o siratigɛ la ni maanifinya mana kɛ cogo o cogo Lala Kuyate maadama du mana kɛ cogo o cogo Lala Kuyate ni bɛɛ y'i jɔ jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ a dɔw la a degun Lala Kuyate o bɛ
be dɔgɔya maaw be kabakoya aw ka du la k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ kɔni y'o ye o bɛ ka taa ɲɛfɛ hɛrɛ bɛ yen yɛrɛ ko gɛlɛya tɛ wa kama sɔrɔ k'i b'a sɔrɔ bɛrɛ jɔn bɛ a jɔyɔrɔ la Lala Kuyate o la Fuseni Bagayogo an b'a fɔ nin yɔrɔ in na a ko école ko bunakun kan madama pour résumer ni ko k'i ka a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de ye k'a fɔ Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen ka a ta kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye o ta kɛ Lala Kuyate olu minnu ye école-tigiw ye olu k'o ta kɛ école karamɔgɔw maîtres olu k'o ta kɛ Lala Kuyate école-denw fana ka jɔ jɔyɔrɔ la denmansaw ka école-denw fana ya fama bala olu kɔlɔsi so Lala Kuyate ko a dɔw la kalanko kuma misɛmani ko caman bɛ bɔ o ye tiɲɛ ye Samayira a tɛ tɛmɛ o kan ni bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i jɔyɔrɔ la an y'o de fɔ école jamana ɲɛmaaw ma n'u ta kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ école-sotigiw ma école-sotigiw yɛrɛ fana ma n'u ta kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔw ma n'o ye maîtres ye denmansaw fana ka école sara kuma na k'a dɔn k'a fɔ ko école maîtres fana ani école-sotigiw dabalo de b'a la n b'a dɔn k'a fɔ ɲɛtaga bɛ sɔrɔ kalanko la a bɛ sabati nin ye tiɲɛ o la an bɛ Fuseni fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna o la an bɛ ka se Badiri sama dɛ an bɛ ka se Badiri ma tuguni dɛ ayiwa Badiri ka nɔbila filanan jɛmukan kɔnɔna na bilasiralikan na an bɛ taga u fana ɲɛmada fɛn damadɔ min bɛ yen ni muso b'i ka so n'i kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la nka muso min e ka so a bɛ furu la a bɛ se ka sa furu in na nka e muso tɛ o fɛnw bɛ yen wa a fɛn fɔlɔfɔlɔ ni tant que e ma fɛn di muso in ma a tɛ nisɔndiya i kɔrɔ fo e ka fɛn d'a ma n ta a tɛ nisɔndiya o muso i b'i yɛrɛ jateminɛ o la dɔɔni a ma fɔ i k'a bila dɛ mais i b'i yɛrɛ jateminɛ a filanan ni muso ye fɛn ɲini e fɛ n'a ye fɛn ɲini fɛ tant que n'e ma fɛn in d'a ma sini ni kukala bɛ da i kukala tɛ da a ko a bɛ taa dugu kɔnɔ i ko a tɛ taa i tɛ lafiya a ko i ka wari d'a ma i ko i tɛ wari d'a ma i tɛ lafiya a ko i ka fini sa ye i ko i tɛ fini sa ye i tɛ lafiya a ko i ka ko dɔ k'a den ye i ko i t'o k'a ye i tɛ lafiya bon o t'i muso ye quoi o kɔfɛ tuguni muso in ni fɛn kɛra u ka kabila kɔnɔ u ka so tant que a somɔgɔw yɛrɛ ma se ka min kɛ u ka so dɛ fo e ka kelen ka tɛmɛ o kan n'o tɛ sini ni kukala bɛ da kukala tɛ da ni ko y'a kɔrɔkɛ sɔrɔ somɔgɔ balimaw ma se ka min kɛ fo e k'o kɛ fɛn y'a dɔgɔnin sɔrɔ balimaw ma se ka min kɛ fo e k'o kɛ fɛn y'a ba sɔrɔ tɔw ma se ka min kɛ fo e k'o kɛ donc o la o t'i muso ye quoi bari ale bɛ fɛn de kama e bɛ se ka fɛn kɛ ale ka mɔgɔw ye cogo min na mais ale tɛ yen e kama e hinɛ t'a la ale tɛ yen e denw kama e denw hinɛ t'a la nka a bɛ se ka sa i ka furu in na donc la e kan ka jateminɛ wɛrɛ sigi sen kan pour que ni min b'a la o bɛ se ka ban ni kodɔn ye ni hakili ye k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni tiɲɛni ye ɔ n'o tɛ ni muso b'i ka so toujours hali n'i ma fɛn d'a ma don dɔ muso bɛ kɔnte kɔrɔ k'a sɔrɔ i ma fɛn d'a ma ɔ nka muso ka kɛ ni e ye fɛn n'a ye fɛn o fɛn ɲini tant que n'o ma sɔrɔ e min ye cɛ ye i tɛ lafiya donc la o t'i muso ye o kɔni b'i ka so de mais e muso tɛ fɛn min bɛ na n'o ye fɔlɔ-fɔlɔ a bɔra e min y'a ɲini a ɲini yɔrɔ yɛrɛ la e bɛrɛmamuso tɛ quoi i y'a karaba de hadamaden muso waritigiya o t'a valeur bonya mɔgɔ ma muso fandanya o t'a bɛrɛ bɛn e ma masadu a ka yɛrɛ dɔn ni e ka yɛrɛ dɔn de yɛrɛ dɔn suguya kelen donc e man k'ale ta o e y'ale ta ni fɛn dɔ de min tɛ tiɲɛ donc la o min tɛ tiɲɛ ye n'a nana o ye du kɔnɔ lafiya tɛna quoi tuma dɔ la an bɛɛ bɛ denmisɛnnin na a b'a dɔn i bɛ se ka walimobili minɛ ka taa muso ɲagami ka na n'a ye ka so i bɛ se ka walimoto minɛ ka taa muso ɲagami ka na n'a ye ka so i bɛ se ka fɛn dɔw fɔ ko minnu sɔrɔ b'i la k'a sɔrɔ a t'i la donc la i bɛ se ka yanga minnu kɛ ko minnu b'i la a t'i la donc n'a nana sɔrɔ o tɛ yen a ma nɔgɔ dɔɔni. Samayira dakuruɲɛ kelen namara tɛ bugu jɔ dɛ ni namara ye bugu jɔ o namara kelen bɛ tila k'a ci cɛw a ye tiɲɛ fɔ an ye k'a b'a daminɛ a y'a fɔ an ye ne ye nin de ye k'a b'a daminɛ an ka sɔn an ka ban o de ye hakilina ye wa nka n'i y'i yɛrɛ kɛ sanba ye ka sɔrɔ misi tɛ wɛrɛ la muso selen e ka so k'a dɔn k'a fɔ ko misi kelen tɛ wɛrɛ la jɛgɛ mɔna kɔ mɔna kan min ka jɛgɛ ma tila o kan ka yɛlɛ nka Dirisa ye kuma daminɛ ni min ye Lala Kuyate ayiwa k'a fɔ ni muso ye fɛn ɲini fɛ kosɛbɛ ni o ma sɔrɔ k'i tɛ lafiya Lala Kuyate est ce que o tɛ tiɲɛ fɔ ko ye o ne ka hakilina na k'a fɔ e ma tiɲɛ fɔ muso ye ka sɔrɔ k'a ta ne ma da ni o y'o ye Lala Kuyate ala ka kɛ ni e kana tiɲɛ fɔ muso ye e k'a nɛgɛ k'a ta furu la n'a ma ɲɛ kɔni muso kɔni sɔnna furu la ka don i kun n'a nana k'a fɔ bon kɔɲɔ de b'an bolo bi donc mais a nana sɔrɔ cɛnna seba tɛ e ye kɔɲɔ bɛ anw bolo bi uniforme san e ma se ka uniforme san Lala Kuyate a man kan tɛ k'o kɛ kɛlɛ ko ye o n'a sɔrɔ a bɛ furusiri kɔni na o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye i ka o kuma ye tiɲɛ ye nka o dɔw fana bɛ na mun fɛ m'a fɔ n k'a bɛɛ parce que ɲuman bɛ cɛ la ɲuman bɛ muso la nka o dɔw fana bɛ sɔrɔ mun fɛ n'i y'a ta 100 sara la i b'a sɔrɔ muso 80 bɛ yen olu bɛ cɛ deli
ka sangana ka sɔrɔ de quoi il y a en fonction de ses moyens daro ni ya fam n'a sɔrɔ ça par exemple e Samaira bi sara kalo la 100 donc ni e muso be deli a tɛ se ka taa fɔ ko na 10 di yan fɛn fɛn kɔni wa bi naani a b'olu fɔ i ɲɛna donc ça ni depuis muso ma na i ka so ne y'a yira muso la k'a fɔ ko wayi ça va tout va bien fɛn bɛɛ ka ɲi kɛnɛ ka ɲi donc n'a nana i ka so a fana bɛna bere de da i kun min se t'i ye donc sisan ni e ma se k'o sɔrɔ muso tɛ se k'o faamu a b'a kɛ ban de ye quoi sisan e k'o kuma fana ye tiɲɛ ye nka n bɛ tiɲɛ dɔ fana da i ta in kan o de ye min ye a bɛ se ka kɛ kuma min na ne taara muso nɔfɛ ne b'a fɔ e la ye na ne bɛ furu tout va bien chez moi tout va bien effectivement ne bɛ se ka e tanu o ye e bɛ na mais a bɛ se ka kɛ e nalen a de kɛ ko bɛ ɲagami o ye tiɲɛ parce que ko bɛ a y'a tigɛ de o a bɛ se ka kɛ kuma min na e ne bɛ ɲɔgɔn dɔn dugusajɛ cɛ voilà ko bɛ se ka basculer k'a sɔrɔ e ne bɛ ɲɔgɔn dɔn kuma min na ça allait bien wari tun bɛ n kun mais e nana sisan ala nana n'a ka lajarabiw ye ni e de ma kɛ hakilitigi sisan ni e de ma o ko faamu ne la Kuyate ni e ko k'e ka ne minɛ ni anw ka ko daminɛ waati ye a tɛ faamu o de la Dirisa ko ni muso ye min deli n'i m'a d'a ma k'i tɛ lafiya bon ne b'olu ye k'a fɔ u ye muso ka hakilina de ye a dɔw la a m'a faamu walima compagnie comment on appelle ça bamanankan jɛɲɔgɔn voilà ale que jɛɲɔgɔn minnu bɛ muso la donc a dɔw la olu de bɛ a pousser ka k'e kan sisan ni a balima banana a yɛrɛ balima ma se ka min k'a ye muso de bɛ na daga sigi e cɛ de la fɛ e k'o kɛ a balimaw ye a ma nɔgɔn e la Kuyate yɛrɛ o ko nin ye an k'o filɛ ɲɔgɔn bolo o tɛ ye kuma bala ma dɛgɛ min ye ɲɔgɔn ta la o de bɛ karata buguni mais n'an ko k'an k'a bɛɛ ta parce que tuma ne k'e ma wari bɛ ne kun fɛn fɛn ma na e ka na mais e k'a bila e kun na k'a fɔ kunu bɛ yen bi bɛ yen sini bɛ yen a bɛ se ka kɛ kunu kun ka nɔgɔn mais bi ma nɔgɔn n'i ma baara kɛ n'o dɔrɔn tɛ ɲɔgɔn ye a ma nɔgɔn ko di o tuma an bɛ dugawu de kɛ sa cɛ o muso ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma amina yarabi ala ka garizɛgɛ ɲuman di ami nka ala ka hakili ɲuman di musow ma kosɛbɛ musow k'a faamu k'a fɔ u kana an ta an ye cogo fana fɛ ayiwa an ma pari kuma dɔ ka sɔrɔ fɛn t'an kun apparence de b'aw kan quoi nkɛ kuma dɔ la an pari ka sɔrɔ fɛn t'an kun ayiwa an y'o faamu an y'o fana fara an ka dɔntaw kan waati b'a la ka se waati sera Samaira to n ka buni yɛrɛ gundo ye waati sɛbɛkɔrɔ sera baro in ka di kojugu nka tele ye waati la baara de ye a don wɛrɛ sa an na segin ka na baro in a tɔ ta a jɔ jan fɛ sinon ne ma nkalon tigɛ o ayi e yɛrɛ y'a dɔn o ye tiɲɛ ye an ka bita tɔw ta la awɔ Samaira yan'an k'an ka don kanubagaw la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma kokura waleɲuman dɔn na fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ kɛ Côte d'Ivoire kaw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Divu kaw bɛ Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna la an yɛrɛ b'u fo k'u barikada o kɔfɛ an bɛna Mali kɔnɔ yan an kanubaga fɛn fɛn bɛ yan nɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ani jamu na k'a fɔ an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se k'o bɔ k'o yira kanubagaw la jamukan kɔnɔ n'Ala ma basi kɛ n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ don aw ni anw garizigɛ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na tɛ foyi tɛmɛ nin kan tinɛni n bɛ min fɔ i ye bamaɲɛ dɔnbaa ma na ka tɛmɛ a kan a cili ko bɛ ye a kɔnɔ o la Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ jamukan i y'a fɔ cogo min na ka daminɛ tɛnɛ ka n'a bila alamisa la nin ne kɛra an sen n'an damayira ye nka an ye denmisɛnninw de ye tuma dɔ la kuma de bɛ maa dun Lala Kuyate n'a sɔrɔ an da kɛ mɛn k'a filakɔnɔbin tigɛ jamukan kɔnɔna na o ka kɛ yafa ani hakɛ ɲini ye Lala Kuyate denmisɛnya de y'an s'an ma anw bɛ kalanso an ma kɔwa fɔlɔ o siratigɛ Lala Kuyate ka kanubaa cɛman na musoman fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate o ka kanu na n bɛ deli k'o de fɔ ye n'i ye sokɛ siri tɛ ko i kanubaa la Lala Kuyate an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔn n b'aw conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement d'intérêt spirituel musulman du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani sɛbɛnni yɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Hayidara a n'a ka denbaya an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini fɛ Lala Kuyate Ala ka sijan ni kɛnɛya d'o ma Lala Kuyate Ala ka an yɛrɛ kɛ kɔfɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye o kɔ Ala ka jamana basigi Ala ka Mali basigi sinon essence ko in a bɛ fɛ ka daminɛ ko kura dɛ Ala ka n'a kɛ Ala ka n'a ta ɲɛ Ala ka n'a ta dɛ ayi solution min sɔrɔ a la sisan sinon essence ko in a ma nɔgɔn dɛ n yɛrɛ kabi kunna sini ma degun na yadɔ ka bɔ Bangɔni na ka na yan a tɛ ka ye ɲɛna a ma nɔgɔn Moribabugu ni Jɛgɛnɛbugu cɛ ne m'a ye ɲɛna a bɛ nɔgɔya Ala k'a nɔgɔya awɔ an ka Ala deli nɔgɔyaba ye Ala Lala Kuyate kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ bi ta an b'o bila yan n'Ala sɔnna sigi bɛ kɛ nin kan bi 23h30 ka taa bila 0h30 kosɛbɛ lundi e ni ne 10h 11h ni Ala y'o fara an si kan n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala k'o yira amina yarabi Mona
e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin Afrique bɛɛ nin nɛnɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala